بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين. حديث اليوم: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يسلم الصغير على الكبير، والمار على القائد، والقليل على الكثير. Sahih al-Bukhari. Hadith du jour: le messager d'Allah sallallahu alayhi wa sallam a dit: le plus jeune doit saluer le plus âgé, le passant celui qui est assis, et le petit nombre le plus grand nombre. Une autre citation ajoute: celui qui est sur une monture doit saluer celui qui est à pied. Hadith rapporté par Al-Bukhari. Alakachide sallallahu alayhi wa sallam ako: yusallimu as-saghir ala al-kabir. Dogo kanaka korofu. Walmaru ala al-qa'id. Mɔgɔ bɛ tɛmɛna a kana ka foli lase mɔgɔ ma min bɛ sigi la. Walqalil ala al-kathir. Jamakulu fitini kana ka jamakulu ba fo. Ni hadisa ni bɛ Bukhari kɔnɔ. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. An bɛ Allah subhanahu wa ta'ala tanu, an b'a barakada, an b'a ɲini ala fɛ ala k'an kanda, ala k'an jidi kanda la, ala k'an laban ɲɛ. Ala ka ciden sallallahu alayhi wa sallama a bɛ ka ladabu ɲuman yira an na ko ni mɔgɔ fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ, mɔgɔ min ka dɔgɔ ale de kana ka foli lase mɔgɔ ma min ka kɔrɔ. O kɔrɔ ye ko dɔgɔ de kana ka kɔrɔ fo fɔlɔ. N'a ye ɲɔgɔn ye, dɔgɔ de b'a fɔ assalamu alaikum, kɔrɔ bɛ se k'a fɔ wa alaikum salam. Walmaru ala alqa'id. Mɔgɔ min bɛ tɛmɛna, i bɛ tɛmɛna, donc i ye dɔ ye a siginin don, i ye dɔ ye a bɛ sigi la butiki da la walima a ka so da la, donc e de kana k'a fo fɔlɔ. E bɛ tɛmɛna, ale bɛ sigi la, donc e de b'a fɔ assalamu alaikum. Ni groupe fitini bɛ ka tɛmɛ, i n'a fɔ sisan mɔgɔ 10 bɛ ka tɛmɛ, o taara mɔgɔ dɔw ye olu ye mɔgɔ 20 walima mɔgɔ 30, donc olu de kana ka foli lase jamakuluba ma. An b'a ɲini ala fɛ ala k'an kanda, ala k'an jidi kanda la, ala k'an laban ɲɛ. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.